arabadona afrikalo kile mugani kile ambalima o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun bambolo kada kuluka mali lamini jamana doni o ye chade o jamana nyemoko Idris Deby ale koni tanyala keleke yorola kibara mun sarama olu konni ayire kafo kake ni tarata doin avril kalo klimgwa Idris Deby ni ale koni kuye chat jamana nyemoko ale koni humbilla kata keleke yorola ni ayire la kafo ko jesike wale taba olu koni hundagalendo o yoroko falena o kele koni sefe a jogini kele mun kele deme koni dona ma ni kan na e jamina ni oye uga jamana fabae ga o benata jogini danu ulu koni makwala ni o koni kera ale satai ni sayaye o kibara koni dilen ko fe yela ma chama koni dona chat jamana kono ni kleklen konnala sabla sayaye ko fe uye chama che fanga do koni sigini o nyama yere koni kela Idris Deby ale de ndoy ni o togoye ko Mahamad Deby ale koni sibeta sambisa bani wulumbla nyokonala o fana ko fe uye sharia do koni sigi ni o koni ndo keramuye ka chat o koni lamini koni bela jele ndatku sanfɛ ale ni duguma ni oye uga frontière we chat jamana nyamoko Idris Deby ale kana ni saya ukumun konnala mali chamanje fanga nyama ul konni ayire ka foko malde bela jele dusku kam lendo ni saya ina ka sababu ke Idris Deby ko akon be deme ba kon do malima ko sababu yala ulwe clé saba koninta ni obno ke dusma kasala ni obedamne bi arabadu avril kalo clé mo kele anga je ka do ke Idris Deby alaka adayro sumaya kibara wɛrɛ man bolo kada kulukan o de ye kucala marabolo kɔnɔna jatigɛ wale tabaw olu kɔni kɛlɛmɛ ka ekɔliw ka olu datuguni kɔni jakuya dugu dɔw kɔni kan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ yoroso ale dugu dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Dionina ye a bɛ Urekila commune kɔnɔna la jatigɛ wale tabaw olu kɔni donnen filɛ ni nin dugu in kɔnɔ ni ka taa ekɔli ɲɛmaw kɔni kama walasa olu ka se ka ekɔliw datugu cogoya min na tɛnɛndo avril kalo tile 19 ni dongelen fene la jatige wale taba ma wɛrɛw fene olu fene tara sangela ni ka taa o ekol ɲɛmaw kama sere do yɛrɛ kɔni ka fala ko ni jatige wale taba nunu kɔni ko u ye marfa yɛrɛ da jɔ sangela ale ekol directeur kɔni na o walasa cogoya min na ko bagabaga ka se ka ekol kɔni datugu ko wa fene ko ni dongelen yɛrɛ kɔni fene kɔnɔna la ko nɛgɛ kaɲa 6 ka taa bila a kaɲa 7 la o mali finitigi dɔw kɔni kun bɛ Urekila olu kɔni bɔtɔla yen nɔ ka taa u ka sɔna posi la ko ni finitigi ninnu kɔni ni jatigɛ wale taba dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na sira la nka ni a yirala k'a fɔ ko mali finitigi kɔni fɛn ni ma to a ko dafɛ nka ko mɔgɔ fila u ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo kada kulukan o de ye tɛnɛndo avril kalo tile 19 gawo sira kan jatigɛ wale taba olu kɔni bolila ni mobiliba dɔw kɔni ye ni olu kɔni ye kamiyɔnw ye kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni kamiyɔnba ninnu kɔni kun bɔtɔla do Bamakɔ ni ka u kunda gawo kan sira kɔni de la gawo kɔnɔna la jatigɛ wale marifatigi dɔw kɔni de filɛ ni ka sira da ni bolimafɛntigi ninnu kɔni ye ni ka u lajigin ka bɔ kamiyɔnba ninnu kɔni kɔnɔ ni ka taga ni kamiyɔn ninnu ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ni kamiyɔn ninnu kɔni kɔnɔna la ko u kɔni kun falen do sigarɛti pakew ale ni bazɛnw ale ni motow de la ni kamiyɔnba ninnu kɔni bolibaga dɔ kɔni ka fɔla ko feerefɛn minnu kɔni kun bɛ olu kunna ko a musaka bɛ taa sefa wari miliyɔn 500 ɲɔgɔnna la ko ga jatigɛ wale taba ninnu kɔni talen filɛ ni o ye tan a yɛrɛ ma se ka dɔn maa kelen minnu kɔni ye ni baarajugu in kɔni kɛ nka kibara wɛrɛ mana b'u kɔfɛ an b'o da aw tulo kan